إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. والحمد لله الذي قائل ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكون من المهتدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيينا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Badenw, an bɛ Ala fo ka Ala barikada, ka Ala taala waleɲuman dɔn, ka Ala tanu ka fara ka tanu kɔrɔw kan. Ala min sɔnna ka bi juma yira an na, an b'a ɲini Ala fɛ, bi juma ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'o fara an siw kan. O kɔfɛ, an b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye, ale min ye ko daminɛ n'a b'a laban, Ala min ye sankolo da ka dugukolo da ani fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛɛ dabaa ye Ala min ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye alikiyama jɔn don hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. An b'an sinsin n'o masaba Ala tɔgɔ ye. O kɔfɛ, an bɛ nɛɛmɛ caman ɲini Ala fɛ a k'o suru Alakira Muhamadu kan, nɛɛma ni kisi b'a ye, Alakira min n'ale ka fisa danfɛn bɛɛ ye, Alakira min bonya kama Ala y'an da ka na dugukolo kan, Alakira min n'ale cira ka na kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini Ala fɛ, sɔli ba kelen caman b'a bolo, a k'o suru Alakira kan min yawmi khalaqta dunya ila yawmil qiyamati ya rabbal alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ, an nisɔndiyalen don, an bɛ Ala fo, Ala min ye ɲinan yira an na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka san caman yira an na. Seli caman bɛ Ala bolo, Ala k'o fara an siw kan. A kɛra an ka silamɛ ɲuman minnu kɔ, an b'a deli Ala fɛ, ya Rabbi, Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma, Ala ka saya k'u ma lafiya ye. An yɛrɛ minnu bɛ kɔfɛ yan, Ala k'an ɲɛ yann'an ta don cɛ, Ala k'o kɛ Ala kira kama, sɔli ala rasul. O kɔfɛ, walanda min b'an bolo bi, an bɛna kuma Imamu Idris radiyallahu anhu. Imamu Idris, ale ka kuma dɔ bɛ yen, an bɛn'o de walakata bi. Imamu Idris ye jɔn ye? A bɛ fɔ cɛ min ma ko Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i, a tɔgɔ de ye Imamu Idris, mais Shafi'i, o ye a bɔdugu de ye. Donc a bɔdugu tɔgɔ dara a yɛrɛ tɔgɔ kan ka sababu kɛ a ka baaraw ye. Ale ye kumaba dɔ lase hadamadenw ma, bɛɛ ka ta k'i yɛrɛ nafa n'a ye. A ko a aqallu nas, a ko hadamadenw na hakilima, a aqallu nas, hadamadenw na hakilima. Ala y'an da ka na dugukolo sanfɛ, nka maaw tɛ kelen ye, cɛw ni musow tɛ kelen ye, cɛw fana yɛrɛ damaw tɛ kelen ye, musow fana yɛrɛ damaw tɛ kelen ye. Ala ye bɛɛ da, bɛɛ n'i hakili danyɔrɔ don. N'i ye kuma kelen fɔ sisan ko bɛɛ k'i hakilina di a kan, dɔ b'a fɔ n'i ye kuma in lajɛ a ka surun, dɔ b'a fɔ n'i y'a lajɛ a ka jan, dɔ b'a fɔ n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka bon. O tuma n'i y'a lajɛ, dɔ b'a fɔ i ɲɛna ko a ka dɔgɔ. O maa bɛɛ ni hakilina cogoya de don, nka dɔnnibaabaw la caman nana ni hakilina ye adamadenw ka hakilibatigiya kan. Nka bi an bɛna min ta fɔ, o de ye Imamu Shafi'i ye radiyallahu anhu. A ko aqalu nas, adamadenw na hakilitigi, o ye jɔnni ye? A jogo fɔlɔ, man taraka duniya kabla an tatrukahu, maa min hakili ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan. Ni maa min sera ka nin baara ninnu kɛ dɔrɔn, siga foyi t'a la, walima n'i y'a ye maa min na, a fɔ ko nin tigi ye hakilima de ye, wa a bɛ k'a ka ɲɛnamaya préparer, ɲɛnamaya min n'a kuntaala ka jan kosɛbɛ, o de ye saya kɔfɛ ɲɛnamaya ye. A ko man taraka duniya kabla an tatrukahu, hakilitigi fɔlɔ de ye maa min sɔnna ka diɲɛ to yen, maa min sɔnna k'i kɔ don diɲɛ na, kabla an tatrukahu, yanni diɲɛ k'a kɔ don i la. Badenw, nin ye kumaba ye dɛ. Mɔgɔ min sɔnna k'i kɔ don diɲɛ na, k'i ɲɛsin Ala ma, ni k'i kɔ don diɲɛ na, ka diɲɛ fili a kɔfɛ, kabla an tatrukahu, yanni diɲɛ k'a kɔ don i la don dɔ, siga tɛ nin na dɛ. O maa joli joli bɛ yen, u y'u ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ diɲɛ nɔfɛ girin na. N'i y'a kelen o kelen sigi bi, a kɔrɔlen, k'a ɲininka k'a bɛ cogo di, a b'a fɔ ee, ne ye miliyari caman mara nka n ma sago sɔrɔ. Dɔ b'a fɔ miliyari kun tɛ ne ɲɛna foyi ye, ni ne kun ko n b'i kɛ milliardaire ye, n bɛ wari d'i ma fo ka fa don i la. A ko nka ne filɛ bi dɛ, n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye. Ala ye n dan ni sen fila ye, nka sabanan créer la n na. Ala ye n dan ni ɲɛ fila ye, yɔrɔ min ka di ye, n bɛ filɛli kɛ yen. Nka bi, ni ne ma verre don ɲɛ na, n tɛ se ka foyi ye. O maa joli joli bɛ yen, olu kɛra misaliw de ye an ye, n baden alisilamɛw, k'a yira an na k'a fɔ ɲɛnamaya min filɛ n'an b'a nɔfɛ, n'o ye diɲɛ ye, ko don dɔ diɲɛ bɛna ban i la, diɲɛ bɛna kɔ don i la. Kabini waati min na n'i bɛ bɔ sufɛlaw la, jean pantalonw bɛ don, santiri bɛ seereya kan, dulɔki seerelenw bɛ don, i bɛ kɛrɛkuw don, ka mɔturu dagɛlɛw don, ka yɛlɛn awa bolifɛn dagɛlɛw sanfɛ ni ka taa yɔrɔ min ka di ye, i bɛ taa yaala yen. Nka o bɛɛ bɛna ban don dɔ ka n'a kɛ kɔbila ɲɛbila ni mana se ka kala k'o ta k'o don i la dɔrɔn, dɔ ka n'a bolo don i kama kɔrɔ k'i sɛnsɛn ka n'i sigi da la depuis sɔgɔma fo wula fɛ. Baden alisilamɛw, o b'a yira an na k'a fɔ don dɔ diɲɛ bɛna ban na. Muso min bɛ bɔ, n'a ye sufɛ bɔli daminɛ, n'a tilara koli la, a fini minnu ka d'a ye, a b'olu don. Mini-jupew bɛ don, arantilɛw bɛ don, bodiw bɛ don, a bɛ kolanw don, fini minnu man di Ala ye, min ka d'a ye cogo min, a b'a k'o cogo la. Wa a bɛ bɔ yɔrɔ min ka d'a ye, min ka di ale yɛrɛ nikun ye o su, a b'o kɛ. Nka a to misaliya ye fɛn jumɛn ye? E ɲɛ bɛ musokɔrɔbaw la, o i ɲɛ b'i ɲɔgɔnnaw la minnu tɛmɛnen ka sira in fɛ, nka bi olu si ka kɔrɔ ni e ta ye pewu. N'i y'i jɔ k'olu ka ɲɛnamaya kɛcogo lajɛ dɔrɔn, a to o ye misali de ye k'a yir'i la k'a fɔ don dɔ, ni Ala ye si d'i ma, i fana bɛna kɛ nin cogo in na. O diɲɛ kɛlɛ min filɛ, n'i tun b'a nɔfɛ boli la, bɛɛ b'a fɔ a karisa cɛ ka ɲi, bɛɛ b'a fɔ a karisa ka ɲi dɛ, bɛɛ b'a fɔ a ye ma karisa ye, a ka jan, dɔ ko a ka bon, dɔ ko a jɛlen don. A ko i ɲɛ b'o min na dɛ, o bɛ ka fɔ golo min ma, don dɔ tulu bɛna ban o golo in na pewu. I bɛ tulu mɔ a la ka dɛsɛ, o bɛ gɔsɔ, o tɛ sɔn ka tilen bilen. N badenw, yann'o don ka se, an k'an kɔ don diɲɛ na kuma min se b'an ye. I tun bɛ kalaw da ɲɛsiniw sanfɛ, i bɛ ɲɛsiniw tigɛ k'a k'i sago ye. A ko nka o ɲɛsin bɛna ban de, finman b'i ban pewu, a bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ jɛman pasi ye. N badenw, a ko yann'o don ka se, an k'an kɔ don diɲɛ na yann'o don in cɛ. O don de diɲɛ b'a fɛ ma k'ale y'a kɔ don i la. Wa diɲɛ kalekan o ye dɛ. A ko tuma min bɛɛ bɛ boli la e nɔfɛ, e fana y'i kɔ don diɲɛ bɛɛ la k'i ɲɛsin ale diɲɛ ma, sabula k'ale de ka bon ni bɛɛ ye. A ko ale tigɛlen tɛ maa la dugukolo sanfɛ ka tɛmɛ o tigilamɔgɔ kan, maa min y'a bɛɛ bila k'i ɲɛsin diɲɛ ma. A ko wa ale sara k'a to boli la maa nɔfɛ, ale diɲɛ. Maa jumɛn ko don? Maa min ye diɲɛ se to a ye, maa min ni Ala ye dawula d'a ma, ka cɛɲa d'a ma, ka nafolo d'a ma, maaw bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ, Ala y'a bɛɛ d'a ma, nka a y'a bɛɛ fili ni k'i ɲɛsin Ala ma, ni k'i kɔ don diɲɛ na, ka diɲɛ fili a kɔfɛ. Diɲɛ ko k'ale bɛ boli o tigi de nɔfɛ fo k'ale sa sa. A y'a to an k'an janto in na dɛ. An ka ban diɲɛ na yanni diɲɛ ka ban na. Ka ban diɲɛ na filɛ, n'i ye nin yɔrɔ in fɔ, walawala dɔɔnin b'a la. O kɔrɔ ye jumɛn? N'a fɔra an ka ban diɲɛ na, nka hali ne yɛrɛ tɛ na ni sogo 200nan ye ka na n ka denbaya la o k'a dun, o ma fɔ dɛ. N delila k'a fɔ ye, a bɛ tiɲɛ caman bɔ. Karuna ale ni Musa, Musa tun ye Ala ka kira de ye, nka Karuna, Musa balimakɛ kun don, nka a banna Ala la. Bari Ala ye nafolo d'a ma. Ala ye nafolo min di ale ma, u ko hali sini An ka sanu ɲininaw ni jama ɲininaw bɛ taa dugukolo soli ka sanu ni fɛn minnu bɔ, ko Karuna ka nafolo tɔw de don. Ala tun ye nafolo d'a ma ka sanu d'a ma. Ale ka safu tun mana wuli, i bɛ so 100 ni fali 100 ani faliba 100, a bɛɛ doninen don fɛn jumɛn na? O tɛ nafolo ye dɛ, a bɛɛ doninen don nafolo bon kilew de la. N baden alisilamɛw, wa n'u taara jigin kungo kɔnɔ k'u bɛ si yɔrɔ min, u bɛ sow ni u ka buguw turu bɔlɔ minnu na, bɔlɔ in bɛɛ ye sanu de ye. N'u bɛ taa don min, u bɛ juru foni dɔrɔn ka bɔ bɔlɔ la, u bɛ taa, u tɛ bɔlɔ bugɔ. Ala tun y'olu kɛ ten ka nafolo d'u ma. Nka Karuna yadala, a kafala, a nana i ɲɛsin jɔnni ma sisan? Ala ye min ci k'a kɛ kira ye, a y'i ɲɛsin o de ma. Tuma min na n'a ye dan sago, Ala kumana Musa fɛ, a ko Musa, taa f'i balimakɛ Karuna ɲɛna, a ko wabtagi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka mina dunya. A fɔ Karuna ɲɛna, n ye nafolo min d'a ma, a ma fisa ni tɔw ye dɛ. N ye nafolo min d'a ma, i ɲɛ bɛ fantan minnu na, i ɲɛ bɛ dɛsɛbaatɔ minnu na, a ma fisa n'u ye dɛ. A ko taa kumakan kelen fɔ a ye, k'a ka Ala ɲini ni nafolo ye. Ni Ala min ye nafolo don a garisɛgɛ la, k'a ka ne Ala ɲini ni nafolo ye. Wala tansa nasibaka mina dunya, k'a kana ɲina a niyɔrɔnin kɔ dugukolo fana sanfɛ dɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ne y'e kɛ milliardaire ye, ɔ e kɛra milliardaire min ye nin, e k'i kɔ don nafolo bɛɛ la. Fantan minnu ni Ala m'a se k'u ye, Ala ye minnu lajarabi ni fantanya ye, olu bɛ ka dumuni min dun, fɛn fana k'i kolo ka bɛn dumuni ma. Mun kama ko Ala ye kɛ fantanya, k'o kɔrɔ de ye k'i bɛna ban diɲɛ na? O tɛ dɛ, o tɛ. Maa bɛ télé écran plat min ka bon ni balontan terrain ye, i b'a bila i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i kɛlen don k'i kɔ don diɲɛ na. Mɔbili min ka bon diɲɛ mɔbili bɛɛ ye, i bɛna jɔ i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i kɛlen don k'i kɔ don diɲɛ na. K'i kɔ don diɲɛ na, a kɔrɔ ye fɛn jumɛn de ye? An filɛ la 4 heures du matin na, i y'o kɛ mun de la dɛ? I y'o kɛ mun de la? Kɔri i m'a kɛ sortie la, kɔri i m'a kɛ bɔli la, kɔri i m'a kɛ Ala kuta la. O de k'i kɔ don diɲɛ na ye. Bari diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ heure minnu kɔnɔ, o y'o waatiw de ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, minnu bɛ dugu kɔnɔ, n'i bɔra an ka dugu quartier k'a minɛ su fɛ, i bɛ masaya segin Ala ma. Maa dɔw ka dugu ti jɛ o fo su ka ko. Su mana ko kaban, o ye mɔgɔ dɔw fana ta daminɛlen de ye. Ɔ maa min y'o bɛɛ ye k'i kɔ don a la, k'i ɲɛsin Ala ma, waati min na a se b'a ye ka taa Ala kuta, o waati kelen a ye seliji minɛ k'i ɲɛsin Ala ma, ka dɔ kɛ Ala yafa deli la, k'a dɔn k'a fɔ ko hadamaden fɛn dɔ b'i la i ta tɛ, o de ye an niw ye. Bari alisilamɛw, ni min ma na nin, an ta tɛ dɛ. A bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn? A bɛ bɔ ka bɛn ni waati jumɛn ye? A bɛ bɔ ni sanga jumɛn ye? A bɛ bɔ k'i to dugukolo yɔrɔ jumɛn na? A bɛ bɔ k'e to lahalaya jumɛn na? A bɛ bɔ k'i to jama jumɛn cɛ la? Badenw, o dɔnni bɛ Ala de la. Wala tadri nafsu bi ayi ardi tamut. Hadamaden t'a dɔn n'e sara ye ni bɛna da dugukolo fan jumɛn na. O bɛ cogo min na dɛ, an k'an ka ɲɛnamaya bɛɛ ta, an k'a di Ala ma. Nin yɔrɔnin fitinin min n'a y'a d'an ma diɲɛ nɛɛma in na, an k'an jija, an k'an seko k'o la koyi. Nka an kana ɲinɛ an dayɔrɔ kɔ alikiyamati jɔ don na. Badenw, a ko maaw la hakilima fɔlɔ de ye o ye, maa min ye diɲɛ to yen yanni diɲɛ k'a to, maa min sɔnna ka ɲugu diɲɛ na yanni diɲɛ ka ɲugu a la. N'i kɔrɔla ka ban, e kana fɔ i bɛ maaw waaju, walima e kɔrɔlen ka ban, e k'a fɔ a ye sabali. Ɛ, o ye Ala kama sabali ye, bari e dɛsɛra. O diɲɛ y'a kɔ don e la, diɲɛ daji to e ka, diɲɛ dɛsɛra, diɲɛ y'a kɔ don e la, diɲɛ mago tɛ e la bilen. Nka maa bɛɛ ka di Ala ye, maa min y'i to a ka funankɛniya la ka se dɔ t'u ye, i bɛ se ka Ala kuta sen na, bolo la, i bɛ se ka Ala kuta côté bɛɛ fɛ, mais k'a bɛɛ fili i kɔfɛ ni k'i ɲɛsin Ala ma. N baden alisilamɛw, a k'o de ye hadamadenw na hakilima fɔlɔfɔlɔ ye. A filanan, a ko wa anara kabla kaburahu kabla an yaskunuhu. A filanan de ye maa ye, maa min sɔnna k'a yɛrɛ kaburu nɔrɔya, k'a yɛrɛ kaburu nɔrɔ ka bila, kabla an yaskunuhu, yan'ale ka don kaburu in kɔnɔ. K'i kaburu nɔrɔ, n'a fɔra k'i kaburu nɔrɔ, yelen min n'a kan ka don kaburu kɔnɔ, dɔ sigilen bɛ n'a miiri sisan ko se tɛ ne ye ka lumière san ka don kaburu kɔnɔ, se tɛ ne ye ka kuran dilannaw ta u ka taa kuran don kaburu kɔnɔ. Bari alisilamɛw, e m'a faamu, o tɛ. N'a fɔra ye kaburu nɔrɔ, kaburu bɛ nɔrɔ ni fɛn jumɛn ye? An bɔra seli la sisan, nisɔndiya don don. An bɔra seli la sisan, yafa don don. Wa jurumuw yɛrɛ, u bɛ yafa seli don koyi. Nka n'a kɛko ma ɲɛ i bolo, seli ye kamanagan don ye, a se tɛ maa min ye. Ala ye seli se k'a sɔrɔ dɔ ka juru bɛ e la. Ala ye garisɛgɛ kɛ luwanse ye. I ma se k'a juru sara, kalo 3 juru b'e la, kalo 7 juru b'e la. O tigilamɔgɔ bɛ seli kɛ maaw fɛ de. O bɛ seli kɛ k'a sɔrɔ a t'a yɛrɛ bolo, bari fɛn b'ale kan na, ale yɛrɛ tɛ s'a kɔrɔ. Ɔ, Ala ye seli di e min ma, e mago tɛ ka kaburu nɔrɔ wa? E ka t'o tigilamɔgɔ lajɛ dɔrɔn, kalo 5 juru b'a la, e sina ka kalo 10 wari kɔnte k'a d'a ma. E badenw, i ye kaburu nɔrɔ, i ye kaburu nɔrɔ. Ni dama dama ɲumanya balilenw, o de bɛ adamaden kaburu nɔrɔ. Wa limɛri a ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ fiyewu, n baden alisilamɛw. N'o tɛ, kaburu finnen don dɛ. Kaburu ye dibi ye, kaburu ka gɛlɛn. Ala an tatɔ su bila, n'i taara su dacogo lajɛ, i yɛrɛ b'a dɔn ko kaburu ka gɛlɛn. Badenw, i mana kɛ setigiba ye cogo o cogo, i mana kɛ masakɛ ye cogo o cogo, sibiri ɲɛ kelen, i n'i ka fantanya bɛɛ kun banna e min na dugukolo sanfɛ yan, e min kɛra misikinɛ ye, e min kɛra lujuratɔ ye, ni maaw bɛ ɲugu i la, maa tɛ fɛ k'i ye, n'i sara, sibiri ɲɛ kelen, an bɛɛ jɛ y'o ye dɛ. O sibiri ɲɛ kelen, a koronnen don. Hali i datɔ, i yɛrɛ b'a dɔn a koronnen don. Wa minnu bɛ k'i da, u b'a dɔn a koronnen don. O kama dɔnnibaa dɔ ko saya mɛlɛkɛ bɛ na ni bɔ du min kɔnɔ, n'a nana hadamaden ni minɛ tuma min, n'a y'a ka baara kɛ, a taatɔ, a b'a ye hadamadenw bɛ ka kasi, mɔgɔw bɛ ka kasi kasi. Ale fana bɛ kabakoya maaw kasitɔ la de. A b'a fɔ ko ah, o tuma a cunna ninnu kan, a ma f'u ɲɛna don dɔ k'u bɛ sa wa? A ko aw minnu bɛ kasi la, a y'aw labɛn dɛ, n bɛ ka taa, wa n bɛ segin dɛ, n bɛ na aw kelen kelenna kama. N baden alisilamɛw, maa man ka ɲinɛ saya kɔ. Hadamaden kana ɲinɛ saya kɔ su ani tile. Ɛ, minnu sara, n k'olu nimisalen de don. Mabusuna fi kuburihim wa nadimuna ala ma faratu. Olu nimisalen don. Minnu fatura, olu tɛ segin ka na bilen. Olu ka opportunité banna. Ala tun ye min di olu ma ɲɛnamaya in na, avantage ye, o bɛɛ banna. Olu tɛna bato kɛ bilen, u tɛna sun kɛ bilen, u tɛna jagabɔ bilen, olu tɛna ɲumanya kɛ bilen, olu tɛna hinɛ bilen, seli kuma tɛ, olu tɛna foyi kɛ bilen, wa foyi wajibiyalen t'u da la bilen. O kama an ka seko minnu tɛmɛna, an ka waliju minnu tɛmɛna, u y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ, fɛn jumɛn kun ka d'u ye? U tun tɛ sunɔgɔ su fɛ, u tun bɛ Ala wele. Dɔ ka geribu y'a ɲininka, a ko mun na aw tɛ da ka sunɔgɔ? Ala ko waja'alna nawmakum subatan. Ko mun na aw tɛ sɔn ka aw lafiya su fɛ? Seko ko a ka geribu ma, a ko mun kama anw tɛ da? Ka sababu kɛ fɛn jumɛn ye? Hadamaden, n'i fatura don min, o ye sunɔgɔ ba wololen ye. O dun, n'e dara don min, i bɛ se ka san 100 kɛ. Dɔw ka ca san 200 ye bi, u dalen b'u kini kɛrɛ kan, u ma yɛlɛma u numan kɛrɛ kan. Badi, olu dalen don san 200 in kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ Ala ye san 40 wali san 30, hali san 18 dama, ni Ala ye o don i garisɛgɛ la, san 18 in kɔnɔ, i sera ka Ala dɔn. San 18 in kɔnɔ, i ma sɔn Ala kuta ma. San 18 in kɔnɔ, i yɔrɔ ma janya ka bɔ sitanɛ n'a nɔfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na. N badenw, o san 200, hali ni san 200 wɛrɛ faral'o kan, Ala b'o bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ ye k'a s'i ma kaburu kɔnɔ. Foyi tɛ Ala ko bɔ, foyi tɛ hinɛ bɔ. N baden alisilamɛw, a ye to an ka hinɛ. Maa caman bɛ alikiyama jɔn don, walahi, u bɛ Ala taala jɛ sɔrɔ. Fɛn jumɛn b'a s'u ma? O ye hinɛ de, ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ala ye se di e ma, i sera ka saga faga. Maa dɔ b'e kɛrɛfɛ, saga tɛ dɛ, ala ka bi dayirimɛ balo tɛ a bolo k'a b'a ka denbaya la hinɛ n'a ye. E ye saga min faga, se wɛrɛ tɛ e ye, mɛ i ye saga min faga, i sɔnna k'i janto i balimakɛ la. Ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ hadamaden kaburu nɔrɔ alikiyamati jɔn don. Ya Rabbi, Ala k'an kaburu nɔrɔ. A ko wa arda rabbahu kabla an yalkahu. A sabanan ye maa jumɛn ye? Maa min sɔnna k'a ma jɛ ɲini diɲɛ in kɔnɔ, k'a ma jɛ ɲini ɲɛnamaya kɔnɔ. An filɛ o sigi de la yan. Ala de ko a ye na seli. Iza nudiya li solati min yawmil jumu'a fazarul bay'a. A ko n'a y'a mɛn kuma o kuma k'a fɔ ko juma seli welekan de filɛ, a ye feerefɛnw datugu. A ye feerekɛlaw yɛrɛ ta u tɔgɔ ma nin yɔrɔ la. A ko a ye feerefɛnw datugu, a ka segin ka na Ala subahana wa taala ko sumali ma, a kana juma seli. Ɔ, Ala kana bato min filɛ, n'an b'o la nin, a ko ni maa min sɔnna k'i cɛsiri o fɛ ka Alaw taala, a tɔgɔ bɛ di, Ala jɛ ɲini, kabila an yalikahu, yan'a ka cɛ ka taa di Ala ye ma a dɛsɛlen, ni maa min y'o kɛ, a k'o ye maaw la hakilima sabanan ye. Caman bɛ ɲɛnamaya in na, dɔw yɛrɛ t'a dɔn an nana kun min na ɲɛnamaya kɔnɔ. Walahi, olu caman de b'an cɛla. Dɔw bɛ ka ɲɛnamaya kɛ maaw fɛ ten. Maaw bɛ ka balo, n yɛrɛ bɛ balo. Maaw bɛ sunna, n yɛrɛ bɛ sunna. Maaw bɛ wuli, n yɛrɛ bɛ wuli. Nka Ala ye an da ka na kun jumɛn na dugukolo sanfɛ, dɔw t'a dɔn. O ye kelen ye. Min ka bon a bɛɛ ye, n'o ye hakiliba ye, k'a fɔ An tɛna to ɲɛnamaya in na dɛ. Don dɔ, voyage balilen b'an bɛɛ ɲɛ, voyage min n'a bɛna cun i kan, a t'i sara i la, a t'i fɔ karisa i labɛn, a t'i fɔ karisa n b'i kɔnɔ sanga damadɔ. A bɛ na dɔrɔn, a b'i cɛ ka taa n'i ye ten. Maa min ye hakili sɔrɔ k'o voyage labɛn k'a sɔrɔ a ma se, o ye maaw la hakilima ye dɛ, o ye maaw la hakilima ye dɛ. Maa min y'a dɔn k'a fɔ ko voyage dɔ bɛ ka na, voyage min n'a tɛna suda an na, saya ye voyage min ye, a sira kuntala ka jan dɛ, a kuntagala ka jan kosɛbɛ. An bɛna ɲɛnamaya min kɛ barizaku la, o de ka jan ka tɛmɛ an ye ɲɛnamaya min kɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan. I mɛnnen ba san 100 ani dɔɔni, ni min ye siba sɔrɔ, bɛɛ bɛ kaba min na, san 200, o ye diɲɛ laban in ta ye. Nka an bɛna ɲɛnamaya min kɛ barizaku kɔnɔ, kaburu kɔnɔ, tumuw ni ɲɔgɔn cɛ, sajuguw ni ɲɔgɔn cɛ, bundɛniw ni ɲɔgɔn cɛ, ɲangataw ni ɲɔgɔn cɛ, ni min ma ɲuman kɛ, tasuma b'o kaburu la. Maa min ye ɲuman kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ Ala ka hinɛ b'o tigi kaburu la fo ka se alikiyama jɔ don ma. An bɛna san hakɛ min kɛ yen, baden alisilamɛw, o ka ca dɛ, o ka ca dɛ. A y'a to an ka ɲumanw kɛ k'a caya, an ka Alaw taala jɛ ɲini nin dugukolo in sanfɛ, an ka seliw kɛ k'a caya, an ka nafila seliw kɛ k'a caya, wa an ka kɛ yafaba ye ɲɔgɔn ma koyi. Alikiyamati jɔ don, maa min kunko ka nɔgɔ, o ye mɔgɔ min yafalen don bɛɛ ma, o tigi ka ko man ca. Ala ko hadamaden bɛɛ ni jurumuba saba de bɛ s'ale Ala fɛ yen. A jurumuba saba in na, kelen y'ale Ala ɲiyɔrɔ ye, ale kɛlen don k'o yafa. Kelen wɛrɛ bɛ yen, a ko ale da t'o la. A sabanan in, a ko a ti yafa o tigilamɔgɔ yɛrɛ de ma, o tigi bɛ jeni tasuma la. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Maa min ye ko dɔ kɛ i ni Ala cɛ la, maa tɔw t'o kalama, i ye jurumula ko dɔ kɛ, o bɛ e ni Ala taala yɛrɛ cɛla la. A ko ne de ye fonisere masa ye, n yafara o jurumu ma. A tɔ tora fila ye. A tɔ fila in na, a ko kelen wɛrɛ bɛ yen, maa min y'a da ka na diɲɛ kɔnɔ yan, ka ɲɛkisɛ d'a ma, ka sen fila d'a ma, n y'o jɛn dɔ la, ka bolo fila d'a ma, n y'o jɛn dɔ la, ka hakili d'a ma, n y'o jɛn dɔ la, ka ɲɛnamaya kuntagala janya a bolo, nka n y'o bɛɛ lajɛlen jɛn dɔ la. Ale ma se ka ne sara ni foyi ye, ka taa fɛn dɔ monter k'i sigi o kunna k'o ye ale ka Ala ye, a b'o de bato, fɛnw bɛ fa k'o k'o kan. A ko maa min sara o kan k'a sɔrɔ i ma tuubi, Ala ko n ti yafa o tigilamɔgɔ ma fiyewu. A tɔ tora kelen ye. A tɔ kelen ye fɛn jumɛn ye? O de ye mɔgɔ min ye ko dɔ kɛ a hadamaden ɲɔgɔn na, i kɛra sabu ye ka degun dɔ se i mɔgɔ ɲɔgɔn ma, a kɛra tugu bolo ma o, walima i t'a dɔn o, a ko i y'o min kɛ nin ye, a ko yafa sirilen don a tigilamɔgɔ ka yafa la. Ala subahana wa taala ko ten. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Lahara n'an sera yen, n'a tigi ko a Ala, a binna n kan koyi, a ye n tɔɲɔ, tiɲɛ don, nka ne yafara a ma, n'o kɛra dɔrɔn, Ala ko ale yɛrɛ yafalen don o tigilamɔgɔ ma. Nka n'a tigi ma jɛ a ka hakɛ kɔ, f'a ko Ala, a ye ne tɔɲɔ de, a bagara n ma, a ye nin kɛ n na seli ɲɛkɔrɔla in na, a taara n gosi ka bɔ n ka moto sanfɛ seli ɲɛkɔrɔla in na, a taara n ka lahiya suɲɛ seli ɲɛkɔrɔla in na, a taara marifa da n na ka n braquer, ka n ka wari bɛɛ bɔ n kun, n ti yafa ma dɛ, n ka hakɛ. N'o kɛra, Ala b'i jɔ k'a tigilamɔgɔ ka hakɛ bɛɛ minɛ i la fururu k'o d'a tigilamɔgɔ ma. Badenw, a bɛ nin cogo la dɛ. An k'an janto ɲɔgɔn ka hakɛ la. Ɔ, o ye maa ye, an ni jurumuba saba min bɛ se Ala fɛ yen. Ɔ, ni maa min yafara bɛɛ ma dun, i k'a dɔn k'a fɔ e ta tɔ tora fila. N'i yafara bɛɛ ma, i tɛ filanikafoya kɛ, a tɔ tora kelen ye. Ɔ, kelen min filɛ, o bɛ jɔn ni Ala cɛla la. Ala ko n yafalen don bɛɛ ma o la. Ala y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Arahman. Ala tɔgɔ ye hinɛ masa, nka siga t'a la dɛ, Ala ye hinɛ masa ye, bari an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kan dugukolo in sanfɛ. Fiɲɛ min filɛ an bolo n'an b'a sama ka balo, ji min filɛ n'an b'a min ka balo, dumuni minnu filɛ n'an b'a dun ka balo, daba minnu filɛ nin n'an b'u faga ni ka balo la, nin bɛɛ ye Ala ka nɛɛmaw de ye. A ye bɛɛ damakɛɲɛ la. A y'a di silamɛ ma, a y'a di kafiri ma, a y'a di musiriku ma, a y'a di maa ma n tɛ diinɛ la, a y'a di an bɛɛ lajɛlen ma, an bɛɛ lajɛlen ka balo la ɲɔgɔn fɛ. N badenw, ni hinɛ tɛ, o kɛ man di dɛ, o kɛ man di dɛ. O maa joli joli don yan, a bɛ hɛrɛ kɛ e min ye, e b'a sago fɔ, mɛ n'i y'a sago bila diɲɛ don o don, i t'a ka hɛrɛ kelen ɲɛ la bilen. O ye ɲɛnamaya ye. Nka Ala kutara, fɛn bɛɛ dara a kan yan. Dɔw yɛrɛ ko Ala tɛ yen, dɔw ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye, dɔw ko kira tɛ kira ye, dɔw k'u ma d'a ka kiraya la, dɔw ko kitabu ko in tiɲɛ tɛ, dɔw ko diinɛ yɛrɛ ko arabu jɔnya don. Bɛɛ y'i ta fɔ, mɛ nin bɛɛ kan, a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen balo. Waritigi bɛ ninnu cɛla cogo min, a bɛ silamɛw cɛla ten, a bɛ silantanw cɛla ten. A y'an bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ nɛɛma ninnu na. Nka farafasiya bɛ ye yɔrɔ jumɛn na? O de ye alikiyamati jɔn don ye. A ko Arahim, o de ye alikiyama hinɛ ye min n'a kɛrɛnkɛrɛnnen don. A y'a kɛrɛnkɛrɛn jɔnw ye? Khasatan lil mutakina, minnu siranna u dabama Ala ye. Minnu siranna Ala ɲɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw, Ala k'an y'olu la. Minnu ma siran Ala ɲɛ, Ala k'an kisi u ma. Minnu fililen don, Ala k'u kanda, Ala k'o kɛ Ala kira kama, sɔli ala rasul. A baro laban, a ko wa birru walidayhi qabla an yufarikahu. Maa min sɔnna k'a bangebaa fila kana bato, qabla an yufarikahu, yan'u ka taa ka bɔ i bolo. Nin ka dɔgɔ an fɛ yan dɛ, kɛrɛnkɛrɛnya ma jeunes, denmisɛnninw dɔw yɛrɛ ma si foyi ye u mansaw tɔ na. Min mana san 18 sɔrɔ, min mana balikuya ka ban dɔrɔn, o b'a mansa ninnu kɛ finikolo de ye. U minɛ ko ɲa dɛ, u minɛ ko ɲa. E t'a dɔn k'u ka bon, a tilara minnu na, e ka gɛrɛ o dɔ laban. A mana fariya cogo o cogo ka kɛ i b'a fɔ tasuma kisɛ, a minɛ ka ɲa. A taara ka bɔ minnu bolo, e ka gɛrɛ dɔ la ko ne ka karisa, a bɛ ka nin kɛ, a bɛ ka nin kɛ na tan, nin tɛ ka bɛn ne ma. I b'a ye a dakuruɲɛ fɔlɔ bɛ kɛ fɛn jumɛn? A b'a fɔ e karisa sabali, a minɛ ko ɲa dɛ, a b'i bolo. A ti mansa ninnu bonya dɔn fo n'u tilara aw la diɲɛ don min na. Ni min ta tilara e la, o y'a bannen de ye. E b'o su kasi kɛ sa fo ka se alikiyama jɔ don ma. Minnu b'an bolo, Ala k'u b'an kɔrɔ. Dubadenya, Ala ka sabati, Ala ka san caman yira an na, Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ, Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati, Ala kira bonya kama, sɔli ala rasul. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفانا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.